Bi an bɛ tɛnɛndon na, juin kalo tile 8. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Mali coronavirus tɔw mɔgɔ 10 kɔni farala olu jate kan. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ, ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya kɔni sabatili ma, ale kɔni ka kunnafonidi sɛbɛn ka taa coronavirus kibaruyaw kɔni kan, o y'a yira k'a fɔ ko coronavirus ye mɔgɔ 10 kura minɛ Mali jamana kɔnɔ, ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 28 coronavirus banabagatɔw la, ko olu kɔni kɛnɛyala, ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus ye. Coronavirus kɔni yelen filɛ mɔgɔ kura minnu kɔni na nin ye, a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kelen o kɔni yera Kayi, mɔgɔ kelen yera Kulikoro fɛnɛ, Mopti marabolo la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti dugu yɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔ kelen yera yen nɔ, Duwanzan mɔgɔ 2 yera yen nɔ, Kidali kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko coronavirus a yera mɔgɔ 2 fɛnɛ la yen nɔ. Mun kɔni ye Bamakɔ sigida kɔnɔnaw kɔni ye, a yirala k'a fɔ ko sigida fɔlɔ, a yera maa kelen na yen nɔ, sigida duurunan, a yera maa 2 la yen nɔ. Nin jate kura minnu kɔni filɛ nin ye, coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali jamana kɔni kɔnɔ, a ye olu kɔni dafa mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 33 la. Wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni sara ka sababu kɛ coronavirus ye, olu kɔni dafala mɔgɔ 56 la. Mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la, olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 800 ale ni mɔgɔ 73 la. Hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni kelenna kelenna ma, saniya walew an ka olu matarafa. Ale ni jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka taabolo minnu kɔni wajibiya mɔgɔw kan, bɛɛ lajɛlen kɔni ka jija ka se ka nin waleya ninnu kɔni matarafa. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye juin kalo tile 3 ale ni juin kalo tile 5, binkannikɛ wale dɔw kɔni taara ka ɲɛsin duguden dɔw kɔni ma Mali camancɛ bolo fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti. Juin kalo tile 3, binkannikɛ wale min kɔni kɛra, o kɛla Ɲɛgasaju, ni ale kɔni bɛ Duwanzan, Mopti mara la. O binkannikɛ wale in kɔni senfɛ, mɔgɔ 14 olu kɔni bɔnɛla u ni na. Juin kalo tile 5 fɛnɛ, Bine Dama, binkannikɛ wale wɛrɛ tala ka ɲɛsin dugudenw ma ni dugu kofalen kɔni na, ni ale kɔni bɛ Koro mara la, ni mɔgɔ 29 kɔni bɔnɛla u ni na o ko da fɛ. Nka ni duguden ninnu kɔni ka fɔ la, ko mɔgɔ minnu kɔni ye ni binkannikɛ wale ta ka ɲɛsin olu ma, ko Mali finitigiw olu kɔni ka finiw de tun bɛ u la. O sababuya la, olu kɔni ye siga don Mali finitigiw la, n'o y'a sɔrɔ ko ni Mali finitigiw olu yɛrɛ de tɛ ka taa binkannikɛ wale ta ka ɲɛsin dugudenw ma. O kɔni sababuya la, Mali filaw olu kɔni ka fasoden jɛkuluba min kɔni bɛ yen nɔ, ni o ye Tabital Pulaku ye, Mali filadenw olu kɔni ka fasoden jɛkuluba, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw yɛrɛ de nɔ ye nin baara in ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw, ko olu kɔni ka baara ye dugudenw kɔni lakanali ye, ko mun kɔni ye nin waleya jugu ninnu kɔni ye, ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛgɛ bɛ se ka da u kan, ko u ni ɲangili min kɔni ka kan, o ka se ka da u kan. Wa fɛnɛ ni binkannikɛla ninnu tilala ka dugudenw ka olu ka sow fɛnɛ jeni. An bɛ wagati min na i ko sisan, a ma sɛbɛntiya k'a fɔ ko Mali finitigiw kɔni don, nka siga kɛlen don olu kɔni de la. O sababuya la, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye baaraw kɔni sigi sen kan, ni o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye, walasa ni walejugu ninnu kɔni kɛbagaw kɔni bɛ se ka dɔn cogoya min na, u ni ɲangili min kɔni ka kan, o ka da u kan. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye jumadon juin kalo tile 5, Bamakɔ kasoboba yen, kasoden dɔw kɔni ye u ka kasow kɔni da kari ni ka boli. O ko sababuya la, mɔgɔ 4 kɔni bɔnɛla a nin na, wa mɔgɔ 8 yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jumadon tileganfɛla la, ko Bamakɔ kura kasobonba yen, kasoden dɔw kɔni ye u ka kasow kɔni da kari ni ka boli. Sɔmi kɔni kɛlen wagati min kɔni na ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ ka boli, kasobon ale kɔni lakɔlɔsi finitigiw olu kɔni ye u ka wulikajɔw kɔni kɛ, ni maa kofɔlen ninnu kɔni ma se ka boli bilen nɔ. Nka baaraw kɔni senfɛ, a yirala k'a fɔ ko kasoden 4 kɔni bɔnɛla a nin na, ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 8 yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna. Mɔgɔ minnu kɔni joginna, a yirala k'a fɔ ko maa kelen yɛrɛ kɔni tun b'a la, ko o kɔni ye kasobon o lakɔlɔsi finitigi dɔ ye, ko ale ni fɛnɛ ko kasobonba yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ duw yɛrɛ kɔni kɔnɔ, ko muso dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ko o kɔni yɛrɛ fɛnɛ joginna. Nka ko ka a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin kasoladen ninnu, ko u kɔni si ma se ka boli bilen nɔ. Nka o sababuya la, sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka nin ko ɲɛdɔn hali bi. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ jumadon juin kalo tile 5, hali bi Mamu Diko ale kɔni ka parti politique, ale ni parti politique wɛrɛw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taamaba min kɔni boloda. A yirala k'a fɔ ko jama kɔni bɔra kosɛbɛ ni ka se nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na. Nin kɛnɛ in kɔni kan, kuma caman kɔni fɔra, ni kuma minnu kɔni caman kɔni tun bɛ tali kɛ jamana marako juguya kɔni kan. Nin taama in kɔni bɛ kuncɛ wagati min na, jama fankelen olu kɔni ye u kunda président Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka so kan, ni o ye Sebenikɔrɔla ye. O kɔni sababuya la, finitigiw olu kɔni ye u kunbɛn sira la ni k'a lajɛ ka nin jama ninnu kɔni u hakili yira ɲɔgɔn na ni u ka segin so. O kɔni ma kɛ nin taamakɛla ninnu kɔni fɛlako ye. A ko kɔni ma taa mankan kɔ, ni gazifiliw kɔni bɔla la, ale ni tiɲɛli kɔni caman. O sababuya la, mɔgɔ 19 olu kɔni joginna kosɛbɛ, ni a yɛrɛla k'a fɔ o mɔgɔ 19 yɛrɛ la, mɔgɔ 15 kɔni b'a la ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ kun ye Mali finitigiw ye. Ko wa fɛnɛ ko Mali finitigiw olu kɔni ka mɔbili 11 de tiɲɛna nin ko da fɛ, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o mɔbili 11 yɛrɛ kɔni fɛnɛ, ko mɔbili kelen ko o yɛrɛ kɔni jenina pewu. An bɛ wagati min na i ko sisan, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ ka maa dɔw kɔni wele bɔgɔ jeninen kɔni sanfɛ, ni a yirala k'a fɔ ko o maa kofɔlen ninnu kɔni de tun bɛ nin tiɲɛlikɛyɔrɔ ninnu kɔni na, walima ni olu yɛrɛ kɔni sen b'a la cogoya dɔ kɔni na. Nka hali bi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na hali bi ka se ka maa wɛrɛw kɔni minɛ. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da tulo kan. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ, ko ka da bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ o kɔni ye damu ye, ko maa minnu kɔni tun bɛ nin wulikajɔ kɛyɔrɔ in kɔni na, ko olu kɔni bɛ u bɛɛ ka bila la, n'o y'a sɔrɔ ko ni sigikafɔ o kɔni de ko bɛ u ye. Faamuyaliko ɲuman o kɔni bɛ nin kuma in kan. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.